Bi arabado in septembre kalo tile 24 san 2025 Bamakɔ News TV jabarani filɛbagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sintelenw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ an ka Mali artiste ba min bɛ n'a bɛ wele ko Sidiki Jabate n'a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Côte d'Ivoire jamana kan. A yirala k'a fɔ k'ale tun bɛna concert belebele dɔ sigi Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ ka tasibila kɛ ka ɲɛsin u ka jamana faama ma ni o ye Alassane Ouattara ye min tun bolodalen don octobre kalo tile 18 san 2025. A bɛ ye k'a fɔ ko concert in kɔni bɔra a ma ni o laseli ninnu kɛra kunun tarata don n'o bɛnna septembre kalo tile 23 ma san 2025. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Diɲɛ seleke naani kun kan ni o ye ONU ye. Olu ka lajɛba min bɛ ka kɛ Tribune des Nations Unies. Mali kɔni bɛna laseli kɛ o kɛnɛ kan ka bɛn ni septembre kalo tile 26 ye. O laseli in na kɛ an ka jamana gouvernement ɲɛma fɛ ni o ye Général de division Abdoulaye Mayiga ye. An ka seko ni dɔnko minisiriso ka sanga ni a minisiri yɛrɛ ka kuntilennaw ye. O ye jayira dɔw boloda ni o ye exposition photographique ye. Ni ko o tɔgɔ yɛrɛ da an ka jamana sɔrɔsiw la n'u ko a ma ko les soldats. A kun ye ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka jamana finitigiw ma ka sanga ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san 65nan kunbɛnna ɲaɲaliw ye n'o ye fête de l'indépendance ye. Ni ja in yɛrɛ ni o ye exposition in ye a bɛna kɛ alamisa don septembre kalo tile 25 musée national ale kɔnɔna la Mali la. Nin kɛnɛ in yɛrɛ a defaya o bɛ général de corps d'armée Sadio Kamara bolo n'ale ye lakana minisiri ye. Ko nin kɛnɛ in kan dasibila kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana finitigiw ma ani k'u waleɲuman dɔn fana u ka cɛsiriw n'u ka wulikajɔw la ka sanga ni jamana ni jamanadenw lakanani ye. Ka daminɛ septembre kalo tile 23 la ka taa bila octobre kalo tile 5 la san 2025 Mali dɔgɔtɔrɔso fitininw a dɔgɔtɔrɔso kumabaw ni o ye CSCOM ni CCRF ni hôpitaux ye u bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka baara bila sen kan. Baara min bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛ don musolakaw ma minnu bɛ basi bɔnkan sɔrɔ jiginni kɔfɛ ni o ye hémorragie du postpartum ye. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ basi bɔnkan min bɛ kɛ musow ka jiginni kɔfɛ ko ale bɛ kɛ sababu ye ka muso kɛlɛ caya jiginni kɔfɛ. Okumu kɔnɔna na kɛnɛ dayɛlɛnbaraw olu sigira kunun tarata septembre kalo tile 23 san 2025 Bamakɔ dunanjigiso Hôtel Salam o kɔnɔna na. An bɛna an ka kibaruyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Lajɛ tako filanan n'o o bolodalen don octobre kalo tile 2 ka taga bila a tile 16 la san 2025 Burkina Faso jamana kɔnɔ. Olu bɛna u sinsin kosɛbɛ ka Burkina Faso jamanakuntigi ka laseliw de kɛ ani ka u ka jamana jɔnjɔn n'o ye drapeau ye ko o yɛlɛ ani fana ka jɛkabaaraw olu boloda. O kɔfɛ u yɛrɛ ka jamana fɛnw ni o ye consommer localiw ye olu ka se ka don ba la ani fɛnɛ u ka fasoden ɲumanya o baaraw caman ka se ka kɛ fo ka taa se sinemaw bɔli ma minnu bɛ kuma fasoden ɲumanya kan ani ka kunnafoni di kɛnɛ caman sigi ani fana ka saniya walew olu n'a boloda u fɛ fo ka taga se fasoden ɲumanya ani adamadenya hakɛw labalasali o kɛnɛw fana bɛ sigi n'o ye forum ye. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ka Burkina Faso jamanakuntigi fɔlɔ ni o ye Thomas Sankara ye ale fagali ni o san 38nan kunbɛnw sera o fɛnɛ labɛnw bɛ boloda. A tɔ yɛrɛ n'a kuncɛ ni su belebele ɲɛnamayaliw ye. U ko su min ma ko étoile du Faso n'o ye dolo ɲɛdumanw ye. Iran jamana ni Rusi jamana olu kɔni bɛna u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la dɔgɔkun in kɔnɔna na min bɛna kɛ sababu ye ka mugujugu dilanyɔrɔ 8 n'o ye centrale nucléaire ye o dilan Iran jamana kɔnɔna na. Ko 4 o na dilan Bushehr 4 wɛrɛ o na dilan yɔrɔ wɛrɛ la minnu kɔni ma se ka bugunatigɛ fɔlɔ jamanadenw fɛ. Ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelemaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.